an balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a lase ma o de ye ko seliba don kɔni maa dɔ kɔni bɔnna u ni na ayiwa ka sababu kɛ sirabanga kasara ye ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko n'i ye Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn ta k'a lajɛ min ye maa 2 ye olu kɔni nin tora sirabanga kasara in kɔni na wa min yɛrɛ ye maa 94 ye olu fɛnɛ kɔni jogin na ayiwa protection civile maaw ni olu ye sapeur pompier olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ bɔli 50 ɲɔgɔnna de kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ko maa minnu kɔni sara ani minnu kɔni joginna nin hukumu kɔnɔna na k'olu si b'a daminɛ san 12 la ni ka taa bila san 22 kɔni na ayiwa ko min yɛrɛ ye ayiwa nin sirabanga kasara ninnu kɔni ayiwa u kun ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ dansago walew ale ni ayiwa ka moto ni mobile kɔni girin ka dama tɛmɛ ale ni ayiwa sirabanga kasara yɛrɛ sariya batobaliyaw k'olu de kɔni kɛra sababu ye ka nin mɔgɔw kɔni bonya u ni na ani ka dɔw kɔni jogin ayiwa min yɛrɛ ye protection civile mɔgɔw u y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin n'a ta o ta ko n'i ye ɲina ayiwa sirabanga kasara kɔni layɛ seli don ka da san tɔw kɔni kɔrɔ ko caman kɔni bɔra la ɲina ayiwa olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko o sababu yɛrɛ kɔni bɔra ayiwa olu yɛrɛ ye labɛn minnu bila sen kan ayiwa nin hukumu kɔnɔna na ko de kɔni kɛra sababu ye ka caman kɔni bɔ ayiwa sirabanga kasara kɔni na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko cour constitutionnelle ni o ye an ka jamana sariya sunba ye ale kɔni ye jaabi laban di min yɛrɛ an ka ayiwa président kalata min kɛra an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔni kɔnɔna na ale ka jaabi laban ninnu kɔni bɛ Ibrahim Boubacar Keita de kɔni di sebaya la hakilina jiginna Ibrahim Boubacar Keita ale y'an ka ɲɛmaa ye nin waati in na wa ale yɛrɛ ka san 5 filanan bɛna daminɛ ayiwa septembre kalo tile 4 kɔni na a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Sumayila Sise ye ale kɔni ma a ka hakilina kɔni di nin jaabi ninnu kan a jan n'o cɛ min yɛrɛ y'a nɔfɛmaw ye olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin jaabi ninnu kɔni ko i n'a fɔ jaabi tɔw olu kɔni ma jɛ ni jaabi ninnu ye ka da kan olu hakilina kɔni ko namara kɔni bɛ jaabi ninnu kɔni na ayiwa min yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keita ye nin jaabi ninnu kɔni dilen kɔfɛ ale ka kuma fɔlɔw la a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale bɛna san 5 min kɛ ale tɛna kɛ a nɔfɛmaw dɔrɔn ka ayiwa président ye ko min ye maliyɛn bɛɛ minnu voté ani minnu ma voté ye ko ale kɔni bɛna kɛ u bɛɛ de ka ɲɛmaa ye o hukumu kɔnɔna de la kɔni ale b'a ɲini ayiwa Sumayila Sise fɛ ani o ni ale tun taara deuxième tour la ko kɔni o ka na o ka jɛ u ka Mali kɔni jɔ ɲɔgɔn fɛ mankan kɔni o kana bɔ ayiwa nin kalata in kɔni kɔfɛ kɔni. Dama balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la.